Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N balima silamɛw, n'an sigilen an ka hɔrɔnya kɛnɛ kan, n'o ye layirukan ye, n'o ye Lamini Daw ka fayida ye. Bon, yanni an ka sigi fayida kɛnɛ kan, an b'an ka sɔli ɲuman bila ni dugumakolo ni sankolo bɛɛ dala o kanu kama, n'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal hadi lima sabaqa nasir al-haqqa bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. O kɔfɛ, an b'an fa n'an baw fo n'Ala sɔnna a ma. Bon, ni an sigilen Lamini Daw ka fayida kan bi jumadonya in na, ɔ balimaw, halisa hakɛto ɲini ni yafa deli don aw fɛ, parce que nin waatinin na, n kun koronnen don, parce que garibukɛ yɛrɛ kun ka kɔɲɔ de tun bɛ yen. Bon, kɔɲɔ in, a ko cayala an ma dɔɔnin, o de kama appel ta ni jaabiliw, olu ko sumayalen don. Nka n'Ala sɔnna a ma, kow bɛɛ kɔni bɛna taa a dakɔrɔ la. An kɔni taara o ko kɛ Segu, an ɲuman kɔni donna Bamakɔ n'Ala sɔnna a ma. O kɔfɛ fana, an ka ko minnu bɛ yen sisan, n'o ye an ka ko bolodalenw ye, ɔ komi hakililajigi don ani sunkalo waati, an ye fɛn ninnu bɛɛ bila prix la. Prix min bɛ yen nɔ, toujours n b'o de fɔ, n ko dɔnnibaa b'a ka dɔnni jaga bɔ n'a ka dɔnni ye, waritigi bi a ka wari jaga bɔ n'a ka wari ye, fantan limaniyalen fana b'a ka ko kɛta dɔn n'a ka limaniya dafa ye. An ye fɛn ninnu bɛɛ bila 2000 2000 la, nka n'Ala sɔnna ma, o bɛɛ bɛna bila o prix kɔrɔ la inshallah, parce que an ye layirukan mun fɛngɛ, an ko sunkalo kalo ani selijini kalo, o kɔni, an balima, olu dafa la. Wa halisa o kɔnɔna kɔni na, ni taama ma ban, bolo fifa tɛ ban. An taalen Segu, an ye ko dɔ jarabi ka ko dɔ sɛgɛsɛgɛ k'a tiɲɛ jira, ɔ parce que fɛn caman bɛ dɔnni kɔnɔ, ɔ a dɔnbaa man ca. Bon, dɔnni dun ye dɔɔnin de ye. An b'a la ka ko dɔw de boloda an balimaw ye, komi buruju gosi ni fɛn ninnu, ko caman kɛl'o la. Bon, don dɔ la, n delila ka a fɔ mɔgɔ ɲɛna, mɔgɔ min bɛ k'i ka ko bɛɛ ɲagaminen don, i tɔgɔ ni fa tɔgɔ ani mɔkɛ tɔgɔ ani kulomasaba, c'est à dire i fa kɔfɛ tɔgɔ fila quoi, ka fara e yɛrɛ tɔgɔ kan, o bɛ bɛn tɔgɔ naani ma. Ɔ n ko n'Ala sɔnna ma, Zikiri Plus tigi yɛrɛ, n'o ye Bura ye, Nabura, ale ka numéro bɛ yen. Ɔ ni mɔgɔ min mago b'i ka ɲɛnamaya yɛrɛ la, i y'a faamu, juguya ko ni fɛngɛ ko t'o la, o tɛ buruju gosi ko ye. I bɛ fɛ k'i ka ɲɛnamaya dilan, i jigilatigɛlen don i yɛrɛ de la, bɛɛ de ko k'e tɛ kɛ fɛn ye, o tɔgɔ saba ci Bura ma, a k'a ci ma, a bɛ kɛ komi da min na, o bɛ f'i ɲɛna. Wa n'i dun y'a kɛ fana, n'Ala sɔnna a ma, n fana b'o de f'i ɲɛna, i yɛrɛ bɔkolo fila ka fara i kan, olu bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a hinɛ na, parce que dɔnni ye tiɲɛ, n'i t'a dɔn de, i t'a dɔn. O kɔfɛ fana, an nalen don ni ko dɔ fana ye, komi n'o jarabilen don n'a ka teli, o ye jumɛn de ye? Adamaden lasili, a bɛ i sendɛgɛ kɔnɔ, a b'i tɛgɛ fura fana na, parce que dɔnni kɔnɔ, mɔgɔw bɛ fɛn caman mɛn, a bɛ kɛ ziiri de ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ. Dɔnni tɛ ziiri ko ye, n'i bɛ mun dɔn, i b'o de dɔn. Ni mɔgɔ min mago b'i ka ɲɛnamaya la, ɲɛnamaya jumɛn de don, i y'a faamu, e bɛ fɛ i ka kɛ i yɛrɛ kun de sago ye, yɛrɛkun sago, o tɛ sɔrɔ dɔrɔ la, i ka ɲinifɛn ka se k'o sabati, parce que filɛli ye k'i ka sababu gɛrɛ i la, i y'a faamu, sarakati bɔlen kɔfɛ, i ka sababu a bɛ na dɔɔnin. Bon, Lamini Daw bɛna nin mun fɔ, nin ye baara de ye, i y'a faamu, nin ye baara de ye. Toujours n'i bɛ kuma fɔ, fo k'a walawala. Buruju gosi ni filɛli simple ninnu ye, kungo dɔ de b'i la, ou bien i ka diɲɛlatigɛ la, i kan ka dilan cogo jumɛn, jiriw fɔli ni sarakati bɔ ni jigilaw la, i ka sababu a bɛ poussé ka na dɔɔnin dɔɔnin. Bon, tɛgɛ jira mun bɛna fɔ sisan, o ye baara de ye, i y'a faamu. Mɔgɔ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen, i bɛ fɛ i ka k'i yɛrɛ kun sago ye, tɛgɛ foto ci dɔrɔn, i tɔgɔ to yen, fa tɔgɔ to yen, ba tɔgɔ to yen, a jira dɔrɔn nin ye ne de ye, ne tɛgɛ de foto ye nin ye, a banna, i y'a faamu. Lamini Daw ye kuma mun fɔ émission na, parce que adamaden, n'i ko i ka mɔgɔ dɔn, i b'a kɔrɔbɔ de, i y'a faamu, voilà, i b'a kɔrɔbɔ de. Lamini Daw ye nin fɔ émission na. Bon, ne mago bɛ n ka diɲɛlatigɛ dilali de la. I bɛ Mali kɔnɔ, i bɛ Mali kɔfɛ, i tɛgɛ ci dɔrɔn. N'i y'i tɛgɛ ci, tɛgɛ mana ta ne fɛ sisan, fɛn min b'i ka ko kɔnɔ, fɛn b'i sɔrɔ cogo min na, ɔ e de b'o dɔn. N'i bɛ yan fana, ɔ ni i yɛrɛ bɛ se ka wuli ka na, fɛn min bɛna jarabi k'o d'i ma, a kɛcogo de bɛ f'i ye. Kɛcogo jumɛn don? Koko 7 dɔrɔn de don, koko 7 dɔrɔn, cɛ t'o la, muso t'o la, 7 de don, parce que diɲɛlatigɛ la, dɔgɔkun 7 de b'a kɔnɔ. Ɔ n'o kɛra, o bɛ lakaleli kun bɔ fana. Bon, ni a fɛn bɛ d'i ma fana, i b'i jija, n'i b'a ko, i k'a ko tile bɔlen. Wa don min na n'a bɛ ban, i k'a ban tile bɔlen. O kun ye mun ye? Parce que i bɛ fɛ k'i yanga bonya ko min kɔnɔ, diɲɛ bɛ k'i lakodɔn i ka sɔrɔ ko n'i ka fɛngɛ na. Bon, i bɛ fɛ i ka ye fana, o ye laban ye quoi. N'i ye siɲɛ fɔlɔ ko bi tile kɔnɔ, a tɔ i bɛ se k'a bɛɛ kɛ sufɛla ye. Bon, laban, i jija i k'a ko tile kɔnɔ. Bon, an bɛna bolo jirali, an bɛna don o baaraw de kɔnɔ. Baara jumɛn de don? O tɛ saraka tɛ bɔ ye, o tɛ k'a fɔ ko filɛli bɛ k'i ye, i y'a faamu. Ɔ, Lamini Daw y'o dɔnni fana bi m'an bila k'a lajarabi. Ɔ, sisan, alihamudulilayi, n tilala baaraw bɛɛ la. Bon, diɲɛlatigɛ la, n y'o de fɔ toujours, i tɛ se ka kɛ karamɔgɔ ɲuman ye k'i ni fɛn tɛ ɲɔgɔn fɛ. A jirala n bɛ se k'a kɛ, lebu t'a kɔfɛ, maloya t'a kɔfɛ. Ni mɔgɔ min mago b'a la, vocal ci, i k'i tɛgɛ ci, a bɛ kɛ da min na n'a se k'olu la, inshallah. An kɔni sigilen don bɛɛ nafali kama, i y'a faamu. Ɔ, kɔfɛ, n'Ala sɔnna a ma, n'a bɔra, a bɛ tila ka faransikaw ni mɔgɔ minnu mago bɛ safinɛ na, an balimakɛ bɛ yen. Bon, ka taa dugu tɔ ninnu na, a bɛɛ nimoro bɛ tɛmɛ tɛmɛ, inshallah, a b'olu sɔrɔ o kɛcogo la. Ɔ, kɔfɛ, an bɛna don an ka hinɛ kɔnɔ. Hinɛ jumɛn don? N'o ye an ka fayida ye, i y'a faamu. Bon, an bɛna fayida jumɛn de ta bi? Halisa kamanagan de bɛ mɔgɔw la. Bon, n'i y'a ye an bɛ buruju gosi fɔ, parce que fɛn saba bɛ se ka di fɛn naani. Bon, e yɛrɛ de b'a jateminɛ. Lamini filɛ ka jiri di fayida la. Ni jiri dila, e yɛrɛ de b'a jateminɛ. Ne ye jiso di ye. Bon, jiri min bɛ di, i b'a ta k'a ko gɛrɛsɛgɛ ko binakun kan, i b'o sɔrɔ. Bon, ni mɔgɔ min ni i ye tasumaso den ye sisan, bon, i b'i jija, jiri dɔw fana bɛ yen nɔ minnu jarabilen don, n'o ye wusulan jatew ye, parce que olu fana bɛ dɔnni kɔnɔ, e bɛ se k'o ta, o bɛ se k'e nafa. Bon, o kɔfɛ, ni mɔgɔ min ye fiɲɛso den kun, bon, kuma dɔw de bɛ fɔ, n'o ye arafu ye ka taa sɛbɛnko nasira la, i y'a faamu. N'i y'a dɔn k'a fɔ k'i ye fiɲɛso den ye, a ka ca Ala fɛ, sɛbɛn o bɛ se ka nafa dilan i ye, bilisi bɛ se ka nafa dilan i ye. Bon, n'i ye bɔgɔso den ye kun, bon, toujours i b'i jija, fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ kɛ bɔgɔla baara la, parce que o fɛnw ka ca quoi. Sɛfanw b'o la, sɛfan baara dɔw bɛ yen, a bɛ kɛ bɔgɔ la, sɛbɛnden dɔw bɛ kɛ, a bɛ kɛ bɔgɔ la. Bon, n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔnnaw quoi, i y'a faamu. Hali turabuden dɔw bɛ yen, i bɛ se k'a ci bɔgɔ la ka ji k'a kan, ou bien i bɛ se k'a ci bɔgɔ la ka tulu k'a kan. Bon, ninnu bɛɛ sɔnni tɛ adamaden ɲɛnamaya kɔnɔ. Ni fɛn t'i bolo, i tɛ jate quoi, i y'a faamu. Bon, toujours n'i y'a ye mɔgɔ n ko i k'i ka ko dɔn, n'i y'i ka ko dɔn sisan, bon, a ka ca Ala fɛ, ne dɔrɔn tɛ dɛ, karamɔgɔ caman bi fɛngɛ na. Bon, ni mɔgɔ min ye fɛn fɔ ko ni min nafa dilan jiso ye ou bien fɛngɛ, i b'a kɔrɔbɔ dɔnni o dɔrɔn de o. Parce que adamadenw kana ban kuma bɛɛ ma ko tiɲɛ tiɲɛ tɛ, kana ban kuma bɛɛ ma ko tiɲɛ don. N'i y'a kɔrɔbɔ, duuru di la, n'i ye duuru ta, n'i y'a bɛɛ kɛ, kelen min y'i mago ɲɛ, tɔ naani in fili, parce que diɲɛlatigɛ la, ni sɔrɔ t'i bolo bi, k'o tɛ yen, i y'a faamu. O de nana ni buruju gosi ye k'i ka ko cogoya dɔn. Nka mun dabɔtɔ filɛ sisan, o kɔni ye adamaden i yɛrɛ ka ɲɛnamaya k'a dilan i ye taa kana tɛ mun na, parce que tɛgɛ ci kɔnɔ ci damadamani de bɛ yen, n'olu dɔnna. Bon, jiriw bɛ yen, olu ye logique ye, olu mana kɛ k'o arafu k'o d'i ma, n'i y'o ko, i hami fɔ a la, i m'i hami fɔ a kan, ale kɔni mana da i farisogo la kɔni, i ka ɲɛnama a b'i minɛ, a bɛ k'i sago ye, i y'a faamu. Parce que Ala ye jiriw da k'a kɛ ka adamadenw mago ɲɛ ani baganw, i y'a faamu. Ninnu ma da Ala fɛ diɲɛlatigɛ la foyi kama, an ka se ka ɲɔgɔn mago ɲɛ o ko kɔnɔna na. Kɔfɛ, an bɛna jiri jumɛn de di bi gɛrɛsɛgɛ ko kan? An tɛna an taa yɔrɔ janya dɛ, o ye Mali kɔnɔna ye, i y'a faamu. Taa sugu la dɔrɔn, jiri ma bɔ jiri la, i ye jiri o jiri sɔrɔ sugu la, n'i ye cɛ ye, a kuru naani, n'i ye cɛ ye, kuru saba tigɛ, n'i ye muso ye, a kuru naani kari. I ka woro jɛman ɲini. Woro jɛman jumɛn ko don? Yɛlɛworo. Yɛlɛworo bila daga ju la, i ka dɔrɔmɛ 5 bila daga ju la. I k'i jija, n'i ye cɛ ye, koko saba sɔrɔ a la, n'i ye muso ye, koko naani sɔrɔ a la. A ka ca Ala fɛ, e bɛ sugu kɔnɔ feere de kɛ o, i bɛ bɔ ka taa ɲinini kɛ o, n'i y'o kɛ kɔni, mankan tɛ ban sugu kɔnɔ cogo min na, i ka sɔrɔ ko binna kun kan, n'Ala sɔnna ma, i bɛ dɔ sɔrɔ o la, siga kɔni t'o la. O dɔnni dɔnni min bɛ yen n'a ma i yɛlɛmabali don quoi, n'i y'o kɛ fana, i b'o gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ. Bon, kɔfɛ, n'an bɔra yen sisan, halisa an bɛna jiriko binna kun kan. Maa min bɛ jagomisɛnnin kɛ o gɛrɛsɛgɛ ko la, o san'a ɲɛji ɲini, i ka barakaden ɲini, i k'a fara a kan, i k'i hami jira Ala la n'i ka gɛrɛsɛgɛ ko ye. I jija, i b'a bila tasuma na. Wusuli jumɛn ni ko don? Parce que tɛgɛ wusu, différence dɔ de b'a la. Ɔ, karamɔgɔ ye minnu fɔ an ye, komi an ye gɛrɛbu ye, n'i kɔni b'i tɛgɛ wusu wusu wusulan fan o fan, Lamine Daw ye mun fɔ, i y'o ɲini o, i yɛrɛ dɔ y'a d'i ma o, i jija n'i b'i tɛgɛ wusu, i b'i tɛgɛ kɔnɔna wusu ani a kɔkan na, i b'i tɛgɛ kuru ka to k'a bila kɔfɛ, i b'a mun ɲɛ ka n'i tɛgɛ fila tereke ɲɔgɔn na. N'i y'a tereke ɲɔgɔn na wusulan o wusulan, hali ni mago bila i fila don, a ka ca ala fɛ, hali n'i y'a sɔrɔ a ti nafaba ɲɛ i b'a fɔ i y'a wusu hami mun kama, i b'a fɔ i bɛ fɛ i ka kɛ mun ye. I y'a faamu? Tɛgɛ wusu kɔni na bolo tereke, n balimaw, an sigilen don kɔnɔjɛlenya de kama. Aw y'o dabila, tɛgɛ wusu binna a kun kan. I y'a faamu? San'a ɲɛji, n'i y'a sɔrɔ ani barakaden, a ka ca ala fɛ, a bɛ sɔrɔ di mɔgɔ ma, a bɛ sɔrɔ di mɔgɔ ma, siga kɔni t'o la. O kɔfɛ fana, laturuden mun bɛ yen ko adama, i bɛ adama den 7 ci i ka situlu 20 kan, i ka to k'a wusu n'i bɛ bɔ ka t'i ka gɛrɛsɛgɛ yɔrɔ la. A ka ca ala fɛ, nin bɛ jarabi mɔgɔ bolo, mɔgɔ min ye tasuma so don ye. I y'a faamu? Bon, kɔfɛ, mɔgɔ min ye jiso don ye, o yɔrɔ n bɔla ka fɛngɛ dɔ di sisan, sugula jiri di gɛrɛsɛgɛ ko binakun kan. I y'a faamu? Bon, kɔfɛ, mɔgɔ min ye jiso den ye, k'i ka sira de jɔlen don. Sira jɔ jumɛn de ko don? I ka sira jɔlen don côté bɛɛ la. Taa marabaaw fɛ ou bien i ka taa jiri feereyɔrɔ la, i k'a fɔ jiri min bɛ yen n'a a dili kelen ka sira cɛ tigɛ, i k'i jija i k'o ɲini. N'i y'o ɲini sisan, i bɛna mun de kɛ? I bɛna kɛ daga de la. N'i y'a kɛ daga la, ɲamaɲama minnu bɛ bin, i b'i jija i k'o dɔ k'a la. Dɛngɛnɛkolo da walolen den 6, i k'o fana bila a la, o bɛ bɛn jigi ma. Bon, jigiya min tiɲɛlen don i bolo, i bɛ fɛ jigi min ka sɔrɔ, i b'o hami de d'a kan. I jija, n balimakɛ, n balimamuso, i ye cɛ, i ye muso, i jija i ka kungo wɔɔrɔ kɛ nin na, i ka taa bila. N'i farala dɔrɔn, i b'a fɔ ka fara ka bɔ kare dɔ la k'i bɛ taa kare dɔ kɔnɔ, a kɛra burusi kɔnɔ sira ye, du kɔnɔ sira o, a kɛra an yɛrɛ ka Bamakɔ sigi karew ye, taa bila kare seleke la. A ka ca ala fɛ, tile 6, dɔgɔkun 6, i bɛna jigiya sɔrɔ. I bɛ mun sɔrɔ ala yɛrɛ ka masaya la, ka sɔrɔ i m'i bolo ja mɔgɔ ye, siga kɔni t'o la. O bɛ jarabi mɔgɔ bolo, mɔgɔ min bɛ yen n'i ye jiso den ye. Bon, ne tɛ jiso den ye kun, n'i bɛ fɛ fana o jigiya k'i k'o de sɔrɔ, i bɛ mun de ɲini? I bɛ sɛfan den kelen de ɲini sisan. Sɛfan den kelen, i b'a da, i b'a fɔ an balimaw bɛɛ ka hakɛ to, i nana cogo min na diɲɛ na, i bɛ sɛfan den da, i b'a saraka n'i ka jigiya sɔrɔli ye, i b'a saraka n'i ka kɛnɛ dayɛlɛli ye, i b'a saraka mɔgɔ minnu k'a ka sɔrɔ d'i ma n'o kɔnɔ dayɛlɛli ye, i b'a saraka i yɛrɛ bɛ sɔrɔ min sɔrɔ, a ka se k'i nafa, i ka mara sɔrɔ a kɔnɔ. N'i y'o kɛ sisan, i bɛ sɛfan nege k'i fari bɛɛ jɔsi. I b'i jija, i bɛ taa ci sira cɛlatigɛ la ou bien kɛnɛba. A ka ca ala fɛ, i t'o kɛ fiyewu k'i tɛ jigiya sɔrɔ. Bon, ni laturuden ka di mɔgɔ min ye k'a k'a la kun, laturu bɛɛ bɔla mun na, laturu dɔnnaw ka hakɛ to, n'o ye sigi musa ye, n'ale ye fila fila sigiyɔrɔma naani de ye, i bɛ se k'o, n'i ye cɛ ye, o den 3 cɛ la, n'i ye muso ye, o den 4 cɛ la. A fɔra cogo min na dɔrɔn, a fɔ Lamine Daw de ye n bila k'a kɛ. Wa e ti dɔrɔn nɔfɛ, e mago de kosɔn, parce que an sigilen don kɔnɔjɛlenya de kan, ka se ka mɔgɔw bɔ kamanagan kɔrɔ, ka sɔrɔ a bɛɛ ma kɛ wariko ye. Dɔ bɛ yen nɔ, sarakati binakun kan, a kan ka sɔrɔ sɔrɔ, nka ni wari t'a kunna kun, ninnu ye sababu ye i bɛ se ka minnu kɛ ka se k'i ka ko ɲɛ sɔrɔ, ka sɔrɔ i ma t'i jɔ mɔgɔ ma k'a ye juru don na. I y'a faamu? Parce que juru ma, ala k'an bɛɛ kisi ka bɔ o ma. Bon, o ye mɔgɔ b'o kɛ, mɔgɔ min n'i ye bɔgɔso den ye, mɔgɔ minnu ye bɔgɔso den ye, i b'o kɛ, ou bien ka sɛfan ta fana k'i hami fa la, ka situlu mɔn na, ka taa don dingɛ jukɔrɔ. Nin bɛɛ bɛ adamaden ka sɔrɔ dayɛlɛ, nka a bɛ ɲɛ mɔgɔ bolo teliyala, mɔgɔ min ye bɔgɔso den ye. Parce que diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn, n'i b'a fɔ, a fɔ a fɔcogo la. I y'a faamu? Ni mɔgɔ min y'a kɛ, n'ala y'a jaabi i bolo, ni ne ma baraji sɔrɔ a la, i tɛna jurumi sɔrɔ a la. An ma émission in sigi mɔgɔ gosi kama, an b'an sigi k'a fɔ k'anw de bɛ se ko la diɲɛlatigɛ la. Ala ye sababu kunkurunin min kalifa an na, an bɛ bɔ k'o fɔɔnɔ, parce que diɲɛ ko o ko bɛɛ n'i ka mission don. N'i bann'i ka mission na, ala b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma, i bɛ tila ka taa siri a la, a tɛ mɔgɔ dilan i ye. K'ala to yen nɔ, a ka ca ala fɛ kɔni, an bɛ sababu minnu di, n'a y'a minɛ ko ala de y'a dɔnni d'an ma, wa a dalen don ala ko de la, wa n'a y'a kɛ fana, a bɛ mɔgɔw dilan ye, siga kɔni t'o la. N'an bɔr'o la sisan, an bɛna yɔrɔ jumɛn na? Mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ, e de ye fiɲɛso den ye, fɛn jumɛn ni jumɛn bɛ mago ɲɛ e ye? O bɛ jiri la, o bɛ laturuden na. I b'a jateminɛ kare kɔnɔ, jiribolo min surulen don kare kɔnɔ sisan, i b'a fɔ jama tɛ b'a kɔrɔ. Bon, fiɲɛ bɛ lama lama na, jiribolo min ka taa ni ka segin ka ca, a kɛra jiri qualité o qualité ye, n balimakɛ, i jija i k'o jiribolo dɔ fara. A jiri yɛrɛ y'a tigɛ mun na, ngɔmɛ dɔ bɔ jiri in kɔrɔla la, bɔgɔmugu dɔ ta, i ka nin saba fara ɲɔgɔn kan. I y'a faamu? Haminako gɛlɛn min, siri gɛlɛn min b'i la, i jija i ka nin kɛ nin kɛcogo la. N'i y'a kɛ a kɛcogo la fana, a ka ca ala fɛ, siri gɛlɛn min ni haminako gɛlɛn min b'i la, n'i ye fiɲɛso den, Ala bɛ sutura k'i ye. Sutura jumɛn de don? I ka ɲinifɛn na, i kan ka bɔ cogo min na, i y'a faamu? Voilà, n'i y'o kɛ fana, a ka ca ala fɛ, Ala b'o sutura d'i ma. Bon, ni o fana kɛli ko gɛlɛyali ma kun, i bɛ jumɛn de kɛ? Turabuden dɔ bɛ yen nɔ ko Malijo, n'o ye Ala kira yɛrɛ ka turabuden de ye. I y'a faamu? Ni dɔw ko fiɲɛ don, i y'a faamu, nka fiɲɛ sumalen don, turabu musoman don, n'o b'a wele ko kɛnɛtigi. I jija i k'ale sɛbɛn. I b'ale sɛbɛn siɲɛ joli? I b'a sɛbɛn siɲɛ 92. Bon, o bɛ bɔ ni adadu dɔ de ye, dɔnnibaaw tulo bɛ n na. I y'a faamu? O sɛbɛn o cogo la, 92nan, i tɔgɔ don yen, tɔgɔ don yen n'i ka laɲini ye. I ka a melenge ni gari jɛman ye, i ka taa bila siri jiri la, jiri min bɛ yen ni fiɲɛ bɛ se k'a lama lama. A ka ca ala fɛ, i ye haminanko min fɔ a la, i bɛ a jate relation kɔni na kɔni, tile 5, dɔgɔkun 5, kalo 5 kɔni tɛ i sɔrɔ i cogo la Ala ka masaya kɔnɔ. Parce que n'i ye Ala kira kanu, a ka ca ala fɛ k'a kanu dɔɔni b'i dusukun na. Ɔ, i bɛ diɲɛ sɔrɔ, i bɛ lahara fana sɔrɔ. Bon, diɲɛ ko o ko, wariko, dɔnnibaa ko, hasira de ka jugu ni fɛn bɛɛ. Ala k'an kisi hasira ma. Hasira de bɛ na ni natabaya ye. N'i dun nana ni natabaya ye dɔrɔn, i bɛ kɛ hasiri ye. Bon, Ala k'an kisi ni fila bɛɛ ma. Ni mɔgɔ mɔgɔ ye nin fana kɛ nin kɛcogo la, a ka ca ala fɛ, i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye i ka kow kɔnɔna na. O kɔfɛ, parce que an filɛ ka nin fɛn fɛn fɔ, ni mɔgɔ ma nin bɔ ka nin di kɔfɛ mɔgɔ ma, a sɔrɔ man di bolo, a sɔrɔ man di bolo. An bɛn'o dafa ni arafu jumɛn ye? I y'a faamu? Dugu mana jɛ sɔgɔmada fɛ, e mɔgɔ min, n balimakɛ, n balimamuso, e mɔgɔ min kɔfɛ k'e kamana de gannen don, parce que dɔw de balo sirilen don e la, e yɛrɛ b'a la k'i yɛrɛ ɲini, kuma tɛ ka fɛngɛ kɛ. Ni dugu jɛra, lamida, u bɛ mun de ɲini i fɛ? I tɛgɛ fila ja Ala ye k'a fɔ to bisimilayi siɲɛ saba. Wari binna, cɛw girinna kan, muso girinna kan. Sanu binna, cɛw girinna kan, muso girinna kan. I y'a faamu? Cɛw ni muso ka girin n'o bolola nafolo ye ka di ne karisa ma n ka ɲinifɛn na. I y'a faamu? Ɲinifɛn ye jumɛn ye? I bɛ baara min kɛ, i k'o sababu sɔrɔ. A ka ca ala fɛ, n'i ye nin k'i taabolo ye, i mɛnlenba kɔni tile 5, i mana kɛ sigi o sigi la, Ala bɛna sababu dɔ d'i ma, sababu min bɛ yen nɔ n'i bɛ se k'i mago ɲɛ sutura la, ka sɔrɔ i ma siri mɔgɔ la, i ma kɛ nkalontigɛla ye, i ma kɛ yuruguyurugu mɔgɔ ye. Tu bisimila, tu bisimila. Sanu binna, cɛw girinna kan, muso girinna kan. Wari binna, cɛw girinna kan, muso girinna kan. N'i ye nin kɛ, n balimamuso, ka nin k'i taala ye, a ka ca ala fɛ, Ala bɛ sɔn bonya ni hikuma dɔ la sɔrɔko binna kun kan. O ye fayida ye, fayida min bɛ yen nɔ n'an b'o di fiɲɛ foroko la kɔfɛ mɔgɔw ma. Bon, kɔfɛ fana, juguya de waralen don i kan. I y'a faamu? Baarakɔrɔ la o, so kɔnɔ o, sigida la o, toujours n bɛ taa ne ka segin k'a kan. Dugu jɛla, yanni e ka t'i ka ɲinifɛn yɔrɔ la, kan'a bila n'i taara dugu jɛla. Mɔgɔninfin ka ko fɔlɔfɔlɔ bɛɛ bɛ daminɛ sokɔnɔna de la. I jɔ so kɔnɔ, i k'a fɔ tu bisimila ye kɔrɔna masakɛ, tilebin masakɛ, baba masakɛ, bani masakɛ, e yɛrɛ de y'o masakɛ duurunan ye. Ni maa min ko k'a b'i ka masaya tiɲɛ, o ka kɛ kusi su ani dafara su ye. N balimakɛ, nin fɔ siɲɛ 7. N balimamuso, nin kɛ siɲɛ 7. Nin bɛ adamaden kisi juguya ma, a b'i kisi siri ma. Siri jumɛn de don? I ni mɔgɔ ɲɔgɔn cɛ. I y'a faamu? N'Ala sɔnna ma, nin de tun ye dakuru ye, dakuru ye mun bɛ yen n'anw di an balimaw ma bi bi jumadon in na. Ni mɔgɔ min y'a kɛ, Ala ka barika don a la. Wasalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh.